ne ko cɛmɔgɔ sɔrɔ bafimɛ ma faga tuguni de wa ayi an m'o faga fɔlɔ kamalen min n'an b'a ka bafiman d'an ma k'an ka kɛ nafolo baara ye ni nin b'a dɔn gɛlɛya b'anw yɛrɛ la yan walayi a tɛ na ni bafiman ye o karamɔgɔ bi tan ka di dɛ korominɛ dɔ de tun bɛ kan bɔlen don dagabana fɛ dɛ garandamu don wa garandamu don jɛma glasi diyan n ka glasi diyan n ka glasi diyan n ka tigɛ suma ala kana fɛn k'i la ala kana fɛn k'i la awɔ awɔ a ye so ta karamɔgɔ isalamu aleka karamɔgɔ isalamu aleka dɔɔni tun bɛ cɛ min na o de ye karamɔgɔ wɛnzɛ ye karamɔgɔ isalamu aleka dɔɔni tun cɛ min na o de y'anw ka wɛnzɛ ye karamɔgɔ isalamu aleka wɛnzɛ min bɛ ka muso akɔrɔ caman mako dilan e de bɛ ka cɛ caman mako dilan denmisɛnnin maakɔrɔbaw mako Isigi. Ela karamɔgɔ me kule wɛnzɛ na wɛnzɛ min fɛ cɛ ni bɛ ne miiri ti janto dɔ la cɛ muso nana ka mago bɛ wari la k'a ye kɔrɔna dugu yala k'a kile bi dugu yala k'a bani ni babaw taama k'a ko k'a bɛ nafolo fɛ ko karamɔgɔw ko k'a ti kɛ nafolotigi ye nka ne dala karamɔgɔ wɛnzɛ kan don min na muso ye miliyardɛri ye bi ala ni wɛnzɛ sababuya ye wɛnzɛ. a ye sabali n y'a fɔ ye n ko ni kiliyan nana ka ban a kana kuma bilen a y'a faamu a ma sawa ka ni fɔ bilen ni ne wulu kungo ɲɛnabɔ ka ban olu yɛrɛ bɛ na ne dɔn ne ye maa nasuguya min ye n bɛ se min na ani tɛ se min na a y'a faamu wa n'ala sɔnna ma e ka taa kɛnɛ ma karamɔgɔ bi fɛnɛ awɔ e ka taa kɛnɛ ma ayiwa ka taa kɛnɛ ma ne balimamuso tɛgɛ tɛ i ka kɛnɛ basi t'i la alihamudulila an ba tɛgɛ in suma ne ko di n'ala sɔnna i ka kow bɛna suma i dusukun bɛna suma i hakilina bɛna suma i ɲɛda bɛna suma komi i yɛrɛ sumanen don cogoya min na n'ala sɔnna dɔnni i ka kuma fɔlɔ n'an ka fɛn dɔw f'i ye ka i yɛrɛ b'a dɔn n'a sɔrɔla n'i ye nkalon tigɛ walima n'i m'i ka tiɲɛ fɔ i k'a dɔn n'a sɔrɔ ni n ka dɔnni ye tiɲɛ ye walima ni n ka dɔnni tɛ tiɲɛ ye i b'o dɔn de m'o dɔn de b'i la a fɔ a ye sa ha wɛnzɛ a fɔ a ye e filɛ e nana tile kɔrɔ ti tiɲɛ ye e mana tile kɔrɔ i nana sira o bɛɛ ti tiɲɛ ye wa e sigilen filɛ bazɛn de filɛ kan tiɲɛ tɛ ninnu fɛn ninnu de ye k'a f'i ye pour que i k'a dɔn k'a fɔ e nana karamɔgɔ min fɛ a bɛ kodɔn e fila hali ne ma kuma fɛn o fɛn bɛ yen kan ne b'a bɛɛ dɔn nka pour que ne yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ i haminako fanba ye min ye i b'o de fɔ n ye sisan n'i ka ko ɲɛnabɔ dɔrɔn k'a f'i ye kulu wa kun kan. karamɔgɔ ne kɔni ne haminako ye min ye ne ka cɛko ye gɛlɛyalen ye kosɛbɛ. Sunguru yakila tigɛ nin banna mɔgɔw bɛ ka ne kɛ mɔgɔ sugu o sugu bɛɛ ne tɔgɔ tiɲɛnen don u bɛ ne kɛ mɔgɔ mɔdɛliw bɛɛ karamɔgɔ n y'i faamu i b'a dɔn an bi tile na yan nɔ muso ni si hakɛya dɔ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma furu dɔrɔn maaw bɛ kɛ maa lankolonw ye i y'a faamu surtout yɛrɛ bɛ ka fɛn nasuguya minnu muso nasuguya minnu bɛ ka bɔ diɲɛ laban tile na se ko fa walima jumɛn u b'i k'olu ye ka taa sɔrɔ ala yɛrɛ de ye dɔw da ka jinɛ tiɲɛnya de k'u la ale muso min sigilen filɛ jinɛ tiɲɛnya de b'a la mali farafin tiɲɛnya t'a la afirikɛn tiɲɛnya t'a la jinɛ nin ye jinɛ tiɲɛnya de bon ni jinɛ tiɲɛnya bɛ muso la jinɛ cɛw de bɛ ɲɛ b'olu la ni ne tɛ i bɛ nin mɛn maa da wa e de bɛ nin fɔ an ye ha wɛnzɛ bari ale filɛ nin ye ale ye jinɛ muso dɔ de ka cɛɲa su ye ni jinɛ muso ka cɛɲa su ye jinɛ cɛw de bɛ ɲɛ b'i fɛ ni jinɛ cɛw ɲɛ b'i fɛ an karamɔgɔw de b'olu baara kɛ n'i y'i selen y'a se yɔrɔ de la a tɛ tɛmɛ yɔrɔ min kan o de ye Sunguru i tɔgɔ ne tɔgɔ
ko Zena. Yayi. Ko Zena ne ma fi. Ali to ko mbala jina to ko do. Mais jino we Zena wala ko Zahina. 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 Ila ko ni labaina. Awo. Zena te. Awo. Ibado yake ko fleni. We fen go fi go fa. Kadaka dulumbo bena. Taram tanzo bulu ni. Fika ke karambo do musu. Kano mandi am seka ni sera wala fere suno ni re ko ni mi fleni. Ni mi ya ko ni karambo musu na kana. Bari ani jino de kan akele ke seka kula. Ni min sera min ore ba Karamo. Ibe ha to no so mina do ikasi. Na karamo ko ko ni tele no. Tele no ko me na kira chesu su. No ko nga furu do. ni ka furu doron Awo. mo fanale karama ko de mandie ba mo fanale ko iko na kala cheo ngai te karama ko de la ta Awo. Iye boy. mala je ma ko de tin ba ni karama ko mandie ko ni Preke ka furu ko ka teriya fugi ni karama ko ka wati ni do kin waka ke so ko Nyara ko te basi shukile do mbo ay ra karama ko te me ke flanda ko ka tin doron do Ay karamo wala ngani ni to ko yala. Awo. Ngani ni to. kanya ni maro to ga ra Awo. bo fanale Awo. balon sega ko fera gelare tika haramadiya be fera gelare bo haramadiya no fleni manifimi ka fi tigaro la ni ako na min ka baki era gelna ta tigaro la ya kliba la ko be na ge tiga min na mada ni ko be go tiga ya dila bo ma ko ko ni la de na kera tiga min na inna me bo tiga ga ma ko le tiga wala la ya famu nga warbi ko Ay war ko tanchi yo. Warko tantiyan Ay, abana nala sona ni nyala bora bena flel doke itita tenyini ble jere de biti fu kofi warko kan nyala bodoro Ay war ko tanchi. abana ibe furu nala sona ebe furu foki furu ba de farani ala sona ma furu ba den fara de kore ibe furu foka den soro awo nala sona ibe nimero ta awo ibe warchi mo awo me flali ke chebiti furu aka sobe Amo so be flagga ga pitigi ko fe. flagget magala bayo Awo yirisu men. ammo wala fola ko yirisu mbakare obe dawo dum dala aw bana nala sona nimero ta ibe defo ke chebiti furu fofe awo ni chem ko ni nana ko ni kana bawla de wudi funche wodi bisega jina tike fembe dima ni kram wada tutala tatala foi la tekela numero flani ya fa mwa zena awo nga ibiseka mbipi fana abiseka ke ko fem fana bi wele ibe mbipe mi wele nala sona foi la tila amaketi awa baba kamola Cebune apa nak ne be blaka ba Karamo gaba ay ngol bala do ben kafe gaba kuru minu be dala me kala ja kana talula sa joro kana titinje jo amani la ko kan arti ne bi sara kalo de la nyafa ya fa ma mul bala na sko do be adabla na manne jotal ya fa mo o era bigi bambo ka kuma ma abi ton na ne te tenye ni madam kamere mara bala ubindi fa damne na ubindi fa damne na abi klaka so na shukelen ko ni sero la an karamo ko ka chawa Feynman. Abachi ike pe abachi mso ko kote abachi ne ko karamo ka jema mai afama men nali mare jema azigri dara bora jema chama be karamo
cɛ baara de man ne y'a fɔ ni cɛ bɛ ka na ala ka yɔrɔ wɛrɛ yira la cɛ baara ka go cɛ baara ko man ne karamɔgɔ poroda min mana na t'o bila glasi minɛ fɔlɔ sa la glasi da sinon cɛ baara kɔni cɛ ka ko foyi man ne i b'a dɔn wallahi hali cɛ ka sange a b'a tɛrɛmɛ a bɛɛ n'ala ni kira cɛ ni ye wari fɔ muso ye dɔrɔn a b'a di nka cɛ kɔni cɛ bɛ fɛn bɛɛ tɛrɛmɛ man di ko to la sa kana na asumane agasuya karamaga isalamu alaikum karamoko isalamu alaikum doni mola walaikum salam doni mola ngau kami wasende mala karamoko isalamu alaikum doni mola kuna wollo ameni wasende ala karamoko isalamu alaikum chemo udute wense sigile do abada che wense ko balu chamanke bla bla anche eneme basite kabari kala aldine kono mogodo aldine kono mogodo ma famu ibi don maga mi don ale be sigile awa e ka bla e ka ta kenema karamɔgɔ i ka kɛnɛma ko i bɛ ka kɛ dɛ e ka ta kɛnɛma sa kuma faamu sa mi bon dɛ kamalen i bɛ to na mi ko filantu bile la dɛ ou bien e wala fa de b'i la i mana na ni fɛn fɛn yan a bɛɛ fɔ i hamina ye fɛn fɛn n'i y'a fɔ yan a bɛɛ bɛ dilan yan karamɔgɔ wɛnzɛn de don wa sumala lafiri alhamdulilayi donc a bɛna fɔ ne sera se yɔrɔ la karamɔgɔ ne ta ye muso ne bɛ fɛ ka muso dɔ muso i ka muso ɲuman bila n ka sira kan n ka muso kamalen i tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ Amadu Sidibe Amadu Sidibe Isiribe fila sinani jatala sinani nin banna muso ko tɛ wari b'i kun wa wari wari ko tɛ problème i bɛ 5000 don n fɛ fɔlɔ maa ko lajɛ a ko bɛ ɲɛnabɔ o kɔni tɛ masa n'i y'a ye kɔni nana yan kɔni maa m'a fiyɛ a fara ne bɛ se de 5000 don n fɛ fɔlɔ maa ko jateminɛ a bɛ di ale de ma n b'a di ale de ma a compter de n'a ko kɔni bɛ ɲɛnabɔ n bɛ dɔ fara nin kan n tɛ foyi i ko Amadu n b'a ko filɛ a mana kɛ muso nasugu o nasugu a mana kɛ muso nasugu a ka kɛ muso ladamulen a ka kɛ muso ladamulen komi aw bɛ kow ye a banna ni yera depuis e mana ne ye yo e mana tile bɛɛ nin bana i bɛ yirisunba kare yɔrɔ dɔn wa kamalen yirisunba kare tɛ an kɔrɔ yan nɔ yirisunba kare min filɛ yan aw m'o yɔrɔ dɔn fo fulakɛ ka bitigi b'a fanfɛla la n b'o yɔrɔ dɔn i bɛ to o kare kɔnɔna la n'i ye yiri filaburu kɛnɛ binnen so min da la i b'i jɔ so da la muso dɔ bɛ yen nɔ i b'o furu di furumuso ye a muso tɔgɔ daminɛ ye zɛdi fɛn bɛɛ laban ye zɛdi a tɔgɔ daminɛ ye zɛdi ne dɔw fili n bɛ se ka taga yen sisan hali ni sisan ka di i bɛ se ka taa yen n'i taara n'i m'a sɔrɔ sigi ka n'i ka wari minɛ ni karamɔgɔ da karamɔgɔ o banna nin ko in banna a banna pewu n bɛ sira ɲini sira b'i bolo sira b'i bolo Isif wali kɛ na sisan yiri filaburu tigɛ san i bɛ yirisunba kari yɔrɔ dɔn fulakɛ ka yɔrɔ ye i ta filaburu tu i b'a to muso in ka so da la yama san kana to cɛ ka sen yɛrɛ n'a sera ɲami kɛlɛ dɛ awɔ anw ka sigi diyara kɔngɔ ni dɔba anw ka sigi diyara kɔngɔ ni dɔba amuitena i bɛ sara kalo de la fake o de dɔn i
y'a faamu wa ni kana to k'i girin k'i tigi ɲɛsin ne ka wari ma mali hali cɛ nana sisan i ko ka wari di ma kamalen ni ma dabila n'i lamara jamana dɔ la dɛ ne bɛ fɛ k'a compter de ayi kana compter ne ɲɛ maɲi wa 500 don Temo karamɔgɔ bɛ min karamɔgɔ ko nana ay kon nana ka fere kala dɔ bi kana ni demisɛnni karamɔgɔ ni dɔ bi kana yakili sigi sa yakili sigi ay kana ko pressé yakili sigi asina ka teli ko ɲɛ ko si dɔ bi na tuma min na kɔnɔ o dɔ bɛ kan denmisɛnnin don wa o denmisɛnnin cɛlamɔgɔ wa musolamɔgɔ a banna karamɔgɔ ne jɛma basi a sela a ɲɔgɔn o ye ne yɛrɛ ka minɛ karamɔgɔ wɛnsɛ ni jɔnni ka kan dunuya karamɔgɔ wɛsɛ ni jɔnni ka kan dunuya karamɔgɔ wɛnsɛ ni jɔnni ka kan dunuya karamɔgɔ wɛsɛ ni jɔnni ka kan dɔɔni b'aw la dɔɔni b'a kodɔnna u la kodɔnna e de bɛ cɛw jigi tugu la e de b'i ka muso jigi tuguya cɛsa musow jigi tuguba muso furu kɛtɔw jigi tuguba ni jɔnni ye kelen ye ala wɛsɛ o i ɲɔgɔn ka dɔgɔ karamɔgɔ wɛsɛ ni ni jɔnni ka kan karamɔgɔ wɛsɛ min b'i kan o balo dilan ne b'i wɛsɛ ma ni jɔnni ka kan ne b'i wɛsɛ ma ni jɔnni ka kan n ko dɔɔni b'aw kuntigi ni jɔnni ka kan ne b'i wɛsɛ ma ni jɔnni ka kan ala musow jigiya musow ka karamɔgɔ wɛsɛ o musow ka karamɔgɔ wɛsɛ o mɔtigi n'u jigi dalen bɛ karamɔgɔ min kan o ni wɛsɛ ye e ye wɛsɛ o i ni jɔnni ye karamɔgɔ wɛsɛ i ni jɔnni ka kan karamɔgɔ ko baw dilanba mɔgɔ kɛnɛw mɔgɔ dilanbaga a karamɔgɔ jigitugu masa nin banna aw kɔni ye ne ka zigiridalau ye a kɔni nana an fo a diyara n ye a y'aw sin bɔ kɔnɔkɔrɔ ka na an fo a diyara n ye karamɔgɔ ni ala sɔnna ma zigiri tɛmɛ kɔ n bɛ misi tan d'e ma karamɔgɔ nin bɛ bila i ka mɔgɔ in nɔ na i ye mɔgɔ min den ka tɛmɛ nin bɛ bila o nɔ na i caman kɛ
nitiga kalande awon ye Yusufu ke ne duru dale ma Bele. ti fui Bele ko ke wallahi ti fui Karamɔgɔ. ngatere ndegole flabe bagida awo komi a flabe yala nyonfe awo jeli kana foti nyo terrain flabe awma Karamɔgɔ. ye chamaga metini wallahi ibi se fena metini abe haketu abe takene ma mena Yusufu ki kata dala ali era bala ali era Karamɔgɔ. ko no meninga ko nyana ko afamu awo ne balmamso ikakene basite alhamdulillah amba tegen sumambe kodi bana aya dine kono moyi awo nebe klinde lankoi ala dien de modu da zigri dalo dobe bo non ni ere kungana num damele de bola awo suro zigri solo bola awo ala rasin salo bola kuna sin zigri dalo be kuma wudu ne kan koy ni boro ni bugoni fi ni bisiga barala doro mobi ni segre iyai be ni terrain flati fuye ni ti fuye ne be ali zigri solo era bola ne hectare kelenda ma yam fuila awo te fuye dodi imo go do lawa Karamɔgɔ bashite awo ne furula nyina ya santa furula demsana la sade karamɔgɔ debi ne furula ne cɛ taara tunga fɛ karamɔgɔ furu san 10 ne ni cɛ kɔɲɔso o de bɛ ɲini na isengana itorola inenina depuis comment so brala ema fin karamɔgɔ e jo sa hageto sisan ha comme a taara tunga na awo ɲina ya santa a tɛ ka sigi awo i b'o dɔn furumuso fana mago b'a cɛ o mago bola yɛrɛ de koyi fo te furu sigi fɛn di ne kɔni mana wari ko kuma fɔ a b'a ci ne mana fɛn o fɛn fɔ a b'a bila ka na nka mɛ waati ninnu o la fo i cɛ ka to ka ayi wari yɛrɛ tɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ sa wari bɛ se k'o ɲɛnabɔ awo o tubabu t'a fɔ de ma ko infection wa awɔ muso kɔni mago bɛ infection na o e kun hakilina ye mun ye sisan ne kun nana i fɛ n'a sɔrɔ i bɛ se ka n dɛmɛ ka se ka na ni n cɛ ye i b'a dɔn tunkarankew ka papiye ko ma nɔgɔn koyi o b'a la quoi den o olu kɔni tɛ filɛli ko ye ne yɛrɛ karamɔgɔ bɛ se k'o ɲɛnabɔ yan ne m'o fɔ mɔgɔ ye ma a bɛ bɔ kalama de cogo di tan Allahu akibaru muso kɔni mago bɛ waati dɔ kɔni na kɔni ka i y'a ye wa k'i fari lafiya n'u ko i ka na ni n furu cɛ ye de nacogo t'o la o e delila ka dalilu kɛlen ka kɔgɔji tigɛ wa ale tɛ se k'o tigɛ o ne bɛ ka fɛlɛ minnu f'i ye an b'a jateminɛ olu de la i y'a faamu wa an b'a lajɛ k'i fari lafiya ni cɛ mana bi o la fo ne y'a fɔ n burankɛ ni n buramuso ye ese dondala ko bɛ kɔnɔ den ko ne ma yɛrɛ ni dondala ko bɛ kɔnɔ dɛ nka n k'o bɛɛ tɛ e bɛ bɔ su fɛ wa denmisɛnniya jogo dabila sa an yɛrɛ musow kɔni ka lɛn ka ca kojugu sa hali aw yɛrɛ ka hɛrɛ ko f'a ka lɛn ko la hali n'a fɔla k'e bɛ don alijinɛ kɔnɔ f'e ka lɛn kɛ i b'a lajɛ min ko ye fɛn min b'i kan sisan ni ne yɛrɛ tɛ maa si t'a dɔn ne ko k'o kɛcogoya f'i ye fana ne k'a lajɛ n b'a fɔ n buramuso e ni ala cɛ ne y'o f'i buramuso o bɛ ɲɛnabɔ wa o tɛ e ka furu satɔla ye wa i bɛ bɔ su fɛ wa e yɛrɛ sunkuru tɛ ma sa i mago bɛ k'i tɔɔrɔ e cɛ ja ka gɛlɛn dɛ maa bɛ muso dɔ suga furu ka taa k'i to yan fo san 10 adamaden n'o ja ka gɛlɛn diɲɛ kɔnɔ koyi n'i kɔni tun bɛ bɔ ne tun bɛ taga ni yaala ni ye yɔrɔ dɔw la ka t'i hakili la ɲini i y'a faamu wa bari i ɲɛ bɛ ne la ne kɔni bɛ karamɔgɔya ye ne yan nɔ fɛn min ye wari o de bɛ ne sisan n'i kun sɔnna sisan i bɛ nimoro ta i bɛ n wele su in na n b'a kun o la fo ne ye lemuru de ma ne ma na a bɛɛ kelen Solomon musa nin den ma ye a bɛɛ kelen i yɛrɛ i tɔgɔ de i tɔgɔ Kiri a banna
Nala sona ibi segata. Awo aminya wuli. Ha? Awo nambola restaurant ami baji tini tan la fi road number mo. Kana ni leta ni mai sukono de. Ngai nando. Ibi nando nambura minyai. Awo inshallah tu vas aimer. La. Oh. Non, ni barang kari boy. Barang ni kari. Ciao. Nega. Karawon ne nyebe ni ko ina to ko mina ne be barabla. Ko barabla to di Cemo funa ko na suka da minati. Ai parce que ne te ka se ka ni famu ko abi na fo jema ka de jema fen mana na doro ko ngani ani yere ya anto ye tanto fo ala ko. Cemo ko te ko sara desa. Te ko sara en alaje alni ne nu de me beso. Nu me so la ba. Ifuna sa ko fam do ni sa ni keri wala sa ka blo fo asu. Afle ni kuma no ye shu na ko na ko ngata restaurant do. Tu m'aimes blanc seulement pour la tête de Alors, ma bien-aimée, ça va quand même? Ça va. Bachitila. Alhamdulillah. Andora Batukuti, Jaria. VIP Cornado. Wa na maja ere ma shi sitin bla. Ouais. J'ai fait ça pour toi. Ouais. Mbado ibe kandi da bani bari na sanjende. Iya, kana na fuma karamugo. No shukon kono kana fo de makaramugo ni ti karamugo shife. Ni kile kan fe karamugo. Nti shufe karamugo. Ere kan indira le to musiki tugule kan fi tugule to. Joni beni takange karamugo sa. Ni bena tanto. Ni alai mo chikibi tunela ni wakati la kubali mimi finina. Me bugo kono woro shori la. Jimmy. Ai ni sanere kamo alni ni bana ni dinduru de gadama beli. Mais tu sais, alors même quand on est pas, tu as sur le pied, on a qui nous soutient quand on a pas une fourre quand tout le monde a claqué il pas assez. Et moi donc j'ai n'ai que deux matchs. Je me suis souvenu seulement pour te claquer attaque qui et le moment où fait un bar là, ni elle ni des faveurs la salle pardon, il faut voir le moment où font et au fait il va donc ni tu yoro ni na baro ni na kasia wa yoro yi sumalen du mamanti fufuti wa al qur'an ti kon baro tamni qur'an ti barka ga bu ni kon be fesa na ta wati kun ke ka wati la ni madam idella sa la kana to ka fuma karam ko zaman ni su fesa ni ufika gelasa wallahi kan kuma biga min dan kala de bana kame non c'est une question atete me de 30 minutes ga amare poso do e fara kulu mo la fiale bara do bi fi farka la fiale do bara no so ka time ka di fa la ata non te me ko ai no ante ma en même temps taxi ko do Wal madera ngata kan tuan dorong me servitor dulu bata. Oke, merci ya. Nah, event sorodala.
karamɔgɔ wuli koyi wuli karamɔgɔ kana sunɔgɔ a bɛ ne ka dɛ cɛmɔgɔ ne yɛrɛ ka sunɔgɔ o man ɲi a taala ni ɲɛ de sa a bɛ ne kan karamɔgɔ mun bɛ yen jɔn bɛ yen muso don wa muso muso min don a cɛ ka ɲi nin bɛ cogo min na kamanagan ma ta dɛ fa b'a kunkolo fɛ a banna a surunyana yan nin banna a ye so ta kalo sara ka ban mɔgɔ sara sɔɔni a ye so ta ne ɲɛmana wɛsɛ ye ne sɔn mi sumaya e karamɔgɔ wɛsɛ ye wa sɔn mi sumaya ne ɲɛmana wɛsɛ ye ne sɔn kun bɛ sumaya e karamɔgɔ wɛsɛ ye wa sɔn kun bɛ sumaya wele kulela wɛsɛ de la sama ala kanu la wɛsɛ do wele kulela wɛsɛ de la iga dɔgɔya dimɛ ni tigi tɛ wa sigiritalaw bɛ kule wɛsɛ de la ala ko dɔɔni b'anw ka karamɔgɔ wɛsɛ de la sigiritalaw bɛ kule wɛsɛ de la kira ko dɔɔni bi karamɔgɔ wɛsɛ la wari dalilu bɛ cɛba min wɛsɛ tɛ wa cɛ ko dalilu bɛ min bolo wɛsɛ tɛ wa muso ko dalilu bɛ min bolo wɛsɛ tɛ wa amina ko dogolen ni bangenen mana kɛ mɔgɔ la ni wɛsɛ ye ɲɔgɔn ye hamidu bɛɛ bɛ ban mana wɛsɛ ye an sɔn bɛ sumaya e karamɔgɔ wɛsɛ ye wa sɔn bɛ sumaya. Bobo dilanba mɔgɔ gɛlɛnw tigi hamina gɛlɛnw dilanbaga karamɔgɔ wɛsɛ mɔri ni kɔlɔsi mɔri ni dɔnni karamɔgɔ filɛ belebele a yɛrɛ na ko kuma bɛnna a ye ne balimamuso i bɛ hakɛ to ni n ka dɔnkilidala bɛ ɲɔgɔn na ne kanu kojugu ninnu ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu kɛra ni karamɔgɔw bɛ ne fɛ kojugu depuis waati ka gɛlɛn waati nɔgɔya hamina gɛlɛnw tigi ni kow fana bɛ ka ɲɛ il faut que n ka dɔn ye awɔ ne kɔni tun bɛ fɛ k'aw bila n ka ci dɔ la baji malobɔrɔ 50 belebele n bɛn'o d'aw ma tigitanw tigi karamɔgɔ wɛsɛ a bɛ yala a bɛ taa geribudenw lajɛ a b'a d'u ma hami gɛlɛnw tigi karamɔgɔ wɛsɛ i ye nin caman kɛ ka tɛmɛ belebele o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mobili parikini mun filɛ yan yɔrɔ la awɔ Ismaël ka yɔrɔ awɔ i bɛ taa i bɛ t'i ɲɛna kala ni mobili min jɛlen i b'a tile minɛ a la i b'a fɔ k'a kana ka nɛgɛ ka bɛn a la a b'a papiye k'i tɔgɔ la ne wɛsɛ ko da min ma kɔrɔlen don ko kura kɛ kuntɔ ye ne balimamuso ninnu y'a kɛ ɲɛ kojugu walayi depuis waati ka gɛlɛn depuis an bɛ don sɛkulukulu kɔnɔ ninnu bɛ ne nɔfɛ wɛsɛ wa diɲɛ don o don bɛ na ne fɛ tan awɔ o tɛ foyi ye e ta ye Jakarta ye i bɛ taa Jakarta minɛ suguba la Bɔkari fɛ yen ne ko ten ko ne ko ten belebele a barika o diyara n ye i b'a kɛ ten i bɛ na kɛnɛma n bɛ n balimamuso ka ko jateminɛ kɛnɛma ko in a bɛ ka diya dɛ awɔ o tɛ b'a la e bɛ se ka to yan foyi awɔ e bɛ ko caman e bɛ dɔn e b'a faamu awɔ ko fɔra ye cogo min na ala de fo n bɛ ka perese ka na walasa ka n'a ɲɛfɔ i bɛ se k'a ɲɛdɔn e kamanagan tɛ ne la koyi karamɔgɔ a bɛ ɲɛ kuma i tɛ dɔ di cɛ de bɛ ɲɔgɔn na walahi ne t'a dɔn fɛn fɛn donna ne cɛ ma tile filɛ in na furu kɛ waati an tun ka di ɲɔgɔn ye an bɛ bɔ su an bɛ bɔ tile wa n'a bɛ bɔ baarayɔrɔ la a bɛ na fɛn ɲumanw sama ne ma dɔrɔn mɛ sisan ko bɛ falen na an t'a dɔn n'a bɛ muso wɛrɛ ko de la wa n tɔgɔ jugu fɔlen dɔ ye wa na ne dɛmɛ i k'an dɛmɛ n tɛ ka foyi kelen faamu e kun ka di a daminɛ la an tun ka di ala an tun bɛ taa sɔrɔtu la sufɛ ni festival bɛ yen an bɛ taa yen an ka bahamari la ɲɔgɔn fɛ mɛ sisan hali ni ne kunbara i b'a fɔ k'a sɔn sigira ta sɔrɔ parce que i cɛ taara posi la furu la posi bɛ dɔw ka furu la furu awɔ a taara posi la
posi fɛn i b'a sɔrɔ waati dɔ bɛ kɛ i nege bɛ bɔ i cɛ la dɔɔni a bɛ taa muso dɔ ɲini kɛnɛma ten sa ka to ka i diya n'o ye i bɛ taa sɔrɔ o muso yɛrɛ e su bɛ fisaya n'olu dɔw ɲɛnɛma ye yɛrɛ awɔ bon ni cɛ dun taara posi la i fana kan ka taa posi la i fana bɛ taa karamɔgɔ dɔ ɲini hali ni ɲɔgɔnna dɔ i fana bɛ to ka bufe n'o ye a yɛrɛ sera na a bɛ dɔ ta fan dɔw fɛ awɔ k'i yɛrɛ hakilina lafiya o de do koyi o de do sinon dusukasi b'i faga fu wa i cɛ taara posi la i cɛ taara posi la dɔrɔn a essaye ka taa posi la wa dun filɛ a filɛ nin ye a ko filɛ nin ye dɛ e bɛ bɔ sufɛ wa e tɛ fɛ ka fura de ɲini i ka bana la wa e ma na yan ka fura de ɲini i ka bana la wa bɛn tɛ wa i bɛ fɛ ka min f'i ye e cɛ bɛ posi la a y'i to yen a bɛ ka bɔ nin dɔ awɔ o de ye nin ye i fana bɛ bɔ nin wɛrɛ ka t'i nin la a bɛ n'o tigi ɲɛ dun a t'o ladon sa a t'o lada o waati dɔrɔn de kɛ ni posi e tɛ posi dɔn a bɛ n'a fɔ congé bɛ furu la an ka génération na congé b'a la dɛ bɛɛ bɛ t'i ka congé la wa congé kɔnɔ tout est permis o sa ne kɔni bɛ hakilina tɛ ye min ye sisan tun b'a lajɛ n'a kɛra bi su ye walima sini su i bɛ na a bɛ taa yala yala yɔrɔ dɔw la ka fɛn dɔw kɛ ni hakili kan bari muso hakilina kɔni ni muso kunkolo sufɛla kojugu dɔrɔn a tɛ foyi ye ka t'i fili 3e point na kɔ ne bɛ k'i ni de kisi bilahi e ɲɔgɔnna caman de taara fili 3e point na a tɛ foyi tɛ cɛw ka dusukasi kɔ foyi ne de bɛ k'o f'i ye muso dama min y'i fili 3e point na ni cɛ ka dusukasi bɔra 100% na a tɔ tɛ to walahi min ni e tɛ ka ko ye dɛ i ka taa sɔrɔ e tɛ tuguni bɛ baarakɛla dɔ ko ka taa sɔrɔ e bɛ se k'o sara kalo la ye i kun tɛ na an ka tile fila ni o tɛ foyi k'i la boyi sunkuru sanfɛ dugu fɛ o b'o kalama cogo di fana hakili ka bon ni ma sa dɛ ala k'i t'o la yen ala k'i t'o la yen kuma bɛ ka f'i ye ko kɔnɔfɔɲɔgɔn n bɛ ka kuma f'i ye i b'i jɔ ko kɔnɔfɔɲɔgɔn don dɔ jateminɛ dɔrɔn an ka k'o fɛn sigi ɲɔgɔn kan e bɛ se ka bɔ sin na jateminɛ n'i ma jateminɛ ni jate ko k'a b'i minɛ a bɛ gɛlɛya i ma dɛ jateminɛ wallahi ne b'a dɔn mais a kɛ ko i yɛrɛ ka ko ye sinon 3e point min n'aw dusu ka sila dɔrɔn a b'o de ye ne n'i dusu k'o ye quoi awɔ n bɛ fɛ i hakili ka nin ye awɔ ayi i tɔgɔ baasi tɛ a banna a jateminɛ i ka n ka numéro ta Sali tadi. I bɛ ne tɔgɔ kɛ karamɔgɔ Su. Karamɔgɔ Su. I bɛ karamɔgɔ Su k'a kɔrɔ an ye su dibiw ye awɔ su na kɔni. Sira b'i bolo Sali. A ko Sali n sama ka don i bɛ sama. N'ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sama su in na an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka ɲuman bɔ ɲuman na an ba ne ka cɛ awɔ a kɛra de cɛ yɛrɛ kɔni bɛ dimi ne ka ko la kojugu bilahi nin man di ne ye sa i kɛ pewu bilahi ne ye mobili sɔrɔ ni ne ye wari sɔrɔ diɲɛ don o don i bɛ mobili san ne bɛ ka fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ bɛ ne ŋaniya la wari de tɛ ne kun fɔlɔ nka ni musow bi yan kɔni faut que n k'olu kɔni fɔ sa o kɔni tɛ baasi sa ne yɛrɛ filɛ malobɔrɔ banna yɛrɛ mais ne ko n ka taa malobɔrɔ ba ta minɛ mais a tɛ n bolo fɔlɔ de a bɛ ala cɛ ŋaniyaw de don walayi n bɛ ka fɛn o fɛn fɔ musow ɲɛna a bɛɛ ye ŋaniya de ye a faamusa mun bɛ yen e tilala karamɔgɔ bi kɔni ne bɛ baara bila mun na a bɛ baara bila ayi non ne bɛ baara bila ne tɛ se ka n si bɛɛ kɛ yan don o don jɛmanw bɛ ka na e bɛ jɛmanw ŋaniya ni e yɛrɛ dɔrɔn de ye e foyi tɛ yen e bɛ min ŋaniya ni ne ye fɛn fɛn mana na e b'i yɛrɛ dɔrɔn de bila u ɲɛfɛ an fana k'o jateminɛ sa karamɔgɔ hasiridiya e ta kɛra hasiridiya ye sa jɛman ko o de b'i la wa i bɛ fɛ ka jɛman de sɔrɔ wa e b'a fɛ ka muso de sɔrɔ n'o kɛra an bɛ sarako bɔ a ma wa u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ baasi tɛ u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ e ka zikiri dakanw ka di ne e ka dimine kɔrɔ man di ne sa siɲɛ wɛrɛ ni muso min bɛ na
ni muso min nana nin kɔfɛ ne b'o d'i ma i y'a faamu wa? Awɔ n y'a faamu. Kɛlɛ bɛɛ kun t'o ye wa ni muso min wɛrɛ kɔni nana nin kɔfɛ kɔni ne b'o d'i ma. Awɔ n y'a fɔ dɛ. A banna bilahi ala ɲɛ I y'a fɔ. bilahi. Ne y'a kɛ. Non ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ o la sa. Bilahi ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ o la. N'i y'a kɛ tan an tɛ kɛlɛ o. A banna sa. Nka ne kelen ko k'e b'a bɛɛ da i yɛrɛ kan o fana ma nɔgɔ sa karamɔgɔ. E m'a fɔ ko muso de ka di ye wa? Ne kɔni y'a ŋaniya n dusukun yɛrɛ la quoi bilahi. Karamɔgɔ kasi ko ye jumɛn? Karamɔgɔ. E tɛ fɛn dɔn karamɔgɔya la e tɛ yen dɔn i sigili la de. Karamɔgɔya dun filɛ nin ye taafɛnw ni bilafɛnw de b'a la. Ni ne yɛrɛ tɛ bɛɛ tɛ se ka muso kɛ tan. Muso ninnu filɛ ne bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ bɛ filɛli kɔnɔna na. Zurutuya kɔnɔna na n'i ye zurutu hasaniya kɔnɔna jateminɛ nin bɛɛ b'a kɔnɔ. Karamɔgɔ. Ni e ko ko muso de ka di ye a banna n'a nana ne b'a d'i ma. N'i taara n'a ye taama bɛɛ cɛ dɛ. Walahi o tɛ foyi kɛ ne la. N'i taara n'a ye taama bɛɛ cɛ dɛ. Ne ka muso kelen de b'a mun cɛ de ye a tɛ foyi de. Mɔgɔw t'a dɔn k'e tɛ fɛn dɔn ni ne tɛ dɛ. An bɛ ka ɲɔgɔn sutura a ko kan ne y'a ko kɛ taama bɛɛ cɛ dɛ. Walima an k'a bɛɛ cɛ. Ayi a ma sɔn ma sa. Muso ko tɛ wa n'ala sɔnna ni min nana nin sen ne b'o d'i ma. A banna. Wɛnzɛn. Jɛnɛ e bɔtɔ ye min? Ci jumɛn la? I t'a fɔ i bɔra cɛw fɛ yen. I yɛrɛ ne tigi faamuya sisan dɛ. Ne y'i wele i tɛ ka n appel ta o ta mun ye? E muso furulentɔ e de bɛ janjanja la cɛw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ e ka furuko boliboli la. Hali sisan ne kɔrɔkɛ bɔra kuma la. Ne mun manamana ko ye san tɔ? Baro yɔrɔ ne kingir da ngi to ne bisiga no ko na suya e de la ne chef ou de la ne cɛ ɲɔgɔn fɛ ne bisiga ni ko na suya ni akili bila yɔrɔ min na dɔrɔn o de don i y'a mɛn wa ne to yen ne ka taga n ka ci la Jɛnɛ Badara i b'a dɔn n'i ma conseil ɲɛnama dɔ di ne ma ne t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn de kɛ ne tɛ ka foyi de faamuya an ka muso sanama la Jɛnɛ wa? awɔ ne ye woro bɔ e nɔfɛ mais au moins temps dɔn di an ka se ka fɛrɛ mais a tɛ ka temps di ne ma et puis hali ne n'a bɔra ka bɛn kare kɔfɛ yan sisan n y'a ɲininka n ko nin ye e tatɔ ye dɔgɔya tɛ dɔgɔya ma mun d'an kan vraiment ne yɛrɛ t'a dɔn n t'a dɔn n bɛna fɛn fɛn kɛ mais ne dun fɛnɛ b'a fɛ de n b'a fɛ de. Baru ne ye ko bɛɛ f'i ye k'i ka fara Jɛnɛ na n ko Jɛnɛ t'i fɛ muso kelen k'i su don muso kɛmɛ ka taa folikɛyɔrɔ la e yɛrɛ k'o jateminɛ fara la i ka muso yɛrɛ ɲini muso ka cɔn ma o hali n'i daji tu a bɛ bɛn muso dɔ Badara dɛ e tɛ se k'a faamuya koyi fɛn ye jarabi de a b'i n'a fɔ e ma jarabi k'a ye fɔlɔ dɛ non e tɛ se k'a faamuya mun bɛ ne kan ne yɛrɛ de b'a dɔn Badara a ka ɲi n'i ka kuma faamuya e bɛ taa jarabi n ko mutabakɔrɔ de bɛ jarabi cɛbakɔrɔ bɛ mun fɔ jarabi ye ne ma taa ni fati don nin I yɛrɛ tun ko k'i tɔgɔ? Sali. Ça tombe bien. Ne tɛ nin kɛ bɛɛ dɛ. Non, ka bɔ ni muso ye ka na sigi VIP kɔnɔna na. Non, ni tɛ kɔni ne tɛ nin kɛ bɛɛ. Foyi tɛ n bila nin na. Ouais. Ouais. A yɔrɔ cɛlen Ayi yan kɔnɔna kɔni yan ne ka base de ye. N terikɛ de ka yɔrɔ ye yan. Waaw, Michel. tiɲɛ yɛrɛ la Ouais, ale tatɔ tuma la ne yɛrɛ de ye fura dɔw d'a ma cogoya min na a bɛ se ka don da la ye a taara dɔrɔn kalo kelen a kɛrɛfɛ. tiɲɛna karamɔgɔ nafa i tigɛ bɛ kisɛ kan dɛ Kana n'a fɔ ne ma karamɔgɔ ni sufɛla kɔni a tɛ fɔ ne ma karamɔgɔ. Ayi sufɛ u bɛ ne wele de ko Nixon. Awɔ. n jo t'a la Ouais. mais karamɔgɔ hakili to Nixon n'a ɲinɛ n'a ye Awɔ. n'a tɛ k'i ma baasi ye kɔngɔ dɔɔni bɛ ne yɛrɛ la dɛ Kɔngɔ? awɔ
Iyo kɔni cɛ ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la. Dumuni quoi. Ah ok. An ka dumuni ne san. Ouais, mena. I bɛ na. Awɔ, mena. Ah min kɔni. Awɔ, n ka téléphone di yan quoi. Awɔ min. Mena. Marcia, ça va? Ko ka ɲi? An ba. Ni ne ko ni plan ye joli? 20 000. Hein? 20 000 wanan. Wanan? Oh, mena quoi, hein? Mena. Ouais. Marcia, ça va? Ça va. Ne b'i sigilen na yan mena e ye commande de kɛ yan. I ka dumuni tɛ ka na. Ne bɛ nin kangari de da n ka baarakɛlaw ye quoi ni client kɔni ye commande kɛ a ka dumuni d'a ma sa. Non, nin bɛ ne tɔɔrɔ trop bilahi. Mais i kɛ pewu n bɛ taa n jɔ sisan serviteur kɛrɛfɛ i b'i tigɛ kɛ tan dɔrɔn. I y'a faamu wa? A bɛ na n'i ka commande i y'a mɛn wa? N'a ma minɛ dɔrɔn i b'a fɔ i bɛ yafa n ma dɛ han? Yafa n ma yɛrɛ de han? Yafa n ma han? Voilà. Marcel, muso min sigilen filɛ nin ye n ka client ɲɛnɛma ba de don a bɛ n dɔn quoi ko n ka n'a ta k'a b'a sara quoi. Zoli. Awɔ ne de don. Awɔ. Merci. I y'a faamu wa? A bɛ 20 000 d'i ma han? Merci. Alors, ma bien-aimée, c'est comment? Ça va. Bon, ne kɔni ye dumuni san sisan nka ne b'a la funteni de bɛ yan quoi. Funteni bɛ yan, an ka taa u ka VIP kɔnɔna na clim bɛ yen quoi. Awɔ, an ka taa nin bi, an ka taa nin bi. Ayi, non, n'an ka taa dɔrɔn. Ne? Cɛni n'a jɔn ko k'aw ka tini ta 1 Ayi mun ne ji dɔrɔn de commande ne? Ne de mɛnɛ ka sɔrɔ ma na ne sɔrɔ yan yɛrɛ. cɛ dɔ mana jɔ ne fɛ ko e ba e ma fɔ k'a wa ne ye 1 minɛ d'o ma e dun tɛna bɔ ka sɔrɔ ne ma wari in sara dɛ I ni ba ka na ka taa yɔrɔ min minɛnɔgɔ ko i bɛ su min na bɛ kɛ mun e ni ba i di la sa ne ma foyi fɔ n t'a dɔn yɛrɛ wale n tɛ cɛ in dɔn. karamɔgɔ b'a f'i ye I bɛ ka koba min kɛ yan yɔrɔ la an bɛɛ ɲɛ b'a la walahi n ko ni e tɛ an tɛ bila ni condition na an fana b'a ɲɔgɔnnaw de ɲɛ e sababuya la fo n'o y'a ɲɛfɔ bɛ ɲɛbɔ an fɛ ko e ma karamɔgɔ Wɛnzɛn ka denmisɛnnin ninnu fari cogo ye wa e m'u kɛ cogo ye wa cɛ wa muso Garanta mun ne. Ni ye nin ye. Ali wara wari de. Karamɔgɔ ko dɔ bɛ ka na. Baratigi. Wari bɛ ne kunna dɛ. Ne na min f'i ye. Ok. Ni ma wari bɔ ne kunna t'a ɲɔgɔn na. Awɔ, n y'a faamu. Ala k'an bɛn kelen ma. A ɲɔgɔn man ca Wɛnzɛn ɲɔgɔn man ca. Ɲɔgɔn man ca Wɛnzɛn ɲɔgɔn man ca. Ɲɔgɔn man ca ja Wɛnzɛn ɲɔgɔn man ca. Ɲɔgɔn man ca Wɛnzɛn ɲɔgɔn man ca. Ne ma Wɛnzɛn ɲɔgɔn na ye. Ɲɔgɔn man ca Wɛnzɛn ɲɔgɔn man ca. Kalandennu karamɔgɔ ma Wɛnzɛn ɲɔgɔn na ye. Ɲɔgɔn man ca Wɛnzɛn ɲɔgɔn man ca. Jigitugu wale la ne ma Wɛnzɛn ɲɔgɔn na ye. Ɲɔgɔn man ca Wɛnzɛn ɲɔgɔn man ca. Danaya wale la karamɔgɔ ɲɔgɔn na tɛ. Ɲɔgɔn man ca Wɛnzɛn ɲɔgɔn man ca. Ɲɔgɔn man ca Wɛnzɛn ɲɔgɔn man ca.
bele baji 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 ne sigile fle isu hami galam jigi ta dala fala awa da jate mene ta ko ya bi ka ne kulo nya awa ta sa ta ma ko parce que ma ko nunu abi ka ne kulo nya awa aywa ni ka ta dala karamo ne na bunte dore di barakela di anga barada la juguya buena ni makojugu akera sababu ne ni ngapatoro re tiga nyala ne ni bara yoro mo shite ne nana de ga do kene ya sambise ga signga bara ina misega to bara ina to kumina juguya fangale bani ko bara e ko jugu e na me do nyini na tugam na juguya fanga sega no ka fc ga bara ke ki dare meni ni tugam na do gotewa okay nala suna tena ne ko ne kambo ga cham siglen fe kerefeni ni nga pobo fi jidala de ibe madina rodo o yoro wali tim maka ko ni maka rodo maka dugu de wa de ko madina ni tala madina sita ne be bon yoro do lai ni ne be sita ne be bon ga ko me ni ne ba di mo ko madina na le do ya tebine na do ki ko ni pinchu ko itala ati bo madina ere ali suina nini kadi ni kata madina beta Sabang kan mere kan infam wala kero kam blata wala habia chodi to fa no nyame inte to fa mama iba ni jara ni ko aha wallahi ni mo balu yo kon so lo figa ne plasra ke plasra kali problem dore bene dala na ta iba ni ko mane e ko no oy ko chugia ni ko lo ga bacheti bola ga bai choro tu o ko ni daga ulai shi o te ko chugia ko ni na fa ni ko ma mi che un dila o te ne funche ni ko ma mo wala di ha o kana to plu flagan mere daga wi ko no ta te jonta idi ko ni mane dan nawa tara karamo ke do fi ko wane debe o ri flaga tas ni cinema daga wuli idun jotinna ni mila kana to ko di kana to plu flagan mere ni ko ni to do yare do ni siga ni woni finina in ala cho do no biga la de do ki yo konyo dati fo ni ere mi te so ni bo yiri famo bulbul lo ibita kono ta cho wele fe daga wuli ma janire surtout e che temtigi no do ko man ho ndaya atene ri ngado de woni ta ro fun fe ni bilani e daga wuli no ni ma janire no i jodinna awo asa neba nek me auto nona awa be do ki na e fen fi do re ka so me ka keti na la so na ma e ka na ko be jabi ya famu awala ko be kelema ala ki ina kunya na bo ya rabbi ala ka jugo bu ko ka bara la awo ai be ala na la so na amba alhamdulillah alhamdulillah ko juguya de boye ni i koy ka bara woro basite bara min keli kan ko amaya o yo bara nuye awa i komi karam ko ya foto ko mena ateti moka ntna ndado obela nga komi koko ka duwa ukiye duwa ubeke abemena nga sanuche yala ebisi ka bo shufe yi suye boli fene ya ko le kumulo ka kene e do do la wa e shufe boli kala ni ne tiga mana ko le kulo bina donc o sigle men ni drone la ya ay o te imam famu ne yi famu e be ne nyinga muna ko ne ko shufe muni wal musori ndala ga do utara shufe boli mi ko insala mo la ngolo la le siri tigale nu aw be ni la ko karam ko ya isa i bona dala isa jumene
Bon ya sɛgɛ sɛgɛ an ma nin kɛ ne kelen na yɛrɛ mɔgɔ lankolon bilalen ne ka sufɛ bɔli min bɛ yan sira la e bɛ mun kɛ ne la sufɛ mankan cayalen don yɛrɛ cɛba e ka duwawu bɛ se ka kɛ sufɛ de ya duwawu tɛ se ka kɛ tilegan fɛ ni sufɛla tɛ yan a nankɛri ninnu mɔgɔ lankolon sigi tigɛlen kɔnɔ wo kelen cɛba lankolon k'e ko ne bɛ bɔ sufɛ yan ko ne m'a faamu ne b'a dɔn ne bɛ fɛ ka min fɔ n ti yafa i bɔra dala bɛ taa mɔgɔ na suguya kelen yan karamɔgɔ zero ninnu e bɛ mun dɔn e bɛ mun dɔn ala kama yafa n dɔn tɛ nɔgɔlen n dɔn tɛ sɔrɔ e tilegan fɛ yan o fɔ e la tuguni fɛn min ne bɛ taa o datugu ne ba t'a la ala kuso aw ko fana ne ko ne ka na n ka duwawu ta aw fɛ yan e bɛ ko ne bɔ sufɛ ala kuso sabali k'aw lebu aw bɛ nin de la yan o tɛ aw bɛ nin de la yan ayi ne y'aw tɛrisi nin y'a dan ye a tɛ nin kɛ muso wɛrɛ la yan ne tɛ ala kama ne ba ala kuso yafa ma ala ni kira kama aw ye bila nin na ne ka so bɔli min bɛ yan an ma ɲɔgɔn faamu de ayi ne ma faamu ne y'o fɔ n'i y'o fɔ k'an ma ɲɔgɔn faamu an ma ɲɔgɔn faamu denɔgɔlen jumɛn ne ba ye sabali e ta bɛɛ ye tiɲɛ denɔgɔlen jumɛn bɛɛ t'o kɔrɔ dɔn e bɔ su bɛɛ t'o kɔrɔ dɔn k'i ye duwawu don i bɛ n'i jɔ manamana ko kuma la ne la ko ne bɔ sufɛ yan e ye duwawu de kɛ ne yan o ye duwawu de yan a ye nin kɛ musow bɛɛ la ne kɔni ne y'a dan ye n bɛ polisiw wele ka na ala kama sa ala kuso ala kama polisi ko in bɔ a la e bila b'i bolo polisi ko bɔ a la i delila yɛrɛ de ala kama wallahi fo ka diɲɛ wuli an tɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ yafa ma ala ani kira kama yafa a bɛ dan ni kelen ma i delila mɔgɔ lankolon na bɔ ye kami kɛ i b'a dɔn i kuma dɔ laban i ye nafigi de ni kuma kana fɔ karamɔgɔ ye dɛ kana nin fɔ karamɔgɔ ye n'i ye nin fɔ karamɔgɔ ye walahi an bɛ fili ɲɔgɔn ka cɛ ma taa da la i ka taa ko jateminɛ ani fone ne bɔra cogo min na n'a fɔ i kuma gɛlɛn fɔ ne ma bɛn fiyewu walayi hali sɔrɔ kɛ ne fa cɛ kun bɛ k'a kɔrɔlen wele ko o ka kɔɲɔ dati fɔ ne cɛlakaw ɲɛna ne kɔni b'a fɛ ka boli yɛrɛ de walayi i ye kan'o fɔ ka boli ayi kuma wɛrɛ fɔ bon n'i tɛ fɛ ne ka boli i bɛ kuma de fɔ ɲɛna n bɛ mun fɔ n bɛ fɛ k'an bilasira yɛrɛ de sinon i tɛ ne bolo walayi ne bɛna e bilasira dagaw ye mais kana to mɔgɔ wɛrɛ kulo ka nin mɛn bilen dɛ hali i woloba kana da la ka nin kuma in f'a ɲɛna est ce que i kulo bɛ na an bɛ solution ɲini a la n y'a mɛn daga n bɛ taa miiri ni hakili ye bila yɔrɔ min n b'o f'i ɲɛna ne bɛ sira ɲini k'an bɛn merci Nase. Ay karamɔgɔ. Min yɛrɛ fari fagalen don a kɛra de. Wa waati n'a cogoyaw tɛ wa. Tɛ kɛ cogoya ye dɛ cɛmɔgɔ ni bɛ zikiri da i yɛrɛ ma hali ni mɔgɔ m'e ci nka e fari fagalen don i yɛrɛ ma ten. Foyi tɛ. Foyi tɛ. Mais i yɛrɛ i ma fɛn fɔ n ye dɛ. E ma fɔ ne k'a to i bolo ka bɔ wa ni bɔra e ma foyi fɔ ne ye tuguni dɛ a kɛra cogo di. Muso wa. O ɲɛnabɔla. O ɲɛnabɔla. Ayi non. Ni ye numéro ta ko sini ŋɛnɛ k'an bɛ ɲɔgɔn ye. Cɛmɔgɔ. Non ne dalen bɛ la sa. Ne dalen bɛ la a bɛna ɲɔgɔn ye min restaurant wa yɔrɔ ye. Fɛngɛ ka yɔrɔ ne na cɛ ka yɔrɔ ye. Wo n'a ye n'a ye. Ya baba. Non o ɲɛna i b'a dɔn e n'a ka couple bɛ nin kan. Bilahi ka couple bɛ nin balo ne kɔni hakilina na i ka nin ta dɔrɔn ka t'i furu. Why? N'a kɛra i yɛrɛ ne bɛ se ka baara k'a minɛ ka d'i ma. O man di ya? Bon n k'o bɛɛ to yen sa ni siɲɛ wɛrɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ta nana o fana d'i ma de ya. Karamɔgɔ ne ka ɲi walayi. E ka ɲi. Dɔ in bɛ ne bɔ o yɛrɛ kɔfɛ dɛ o weleli kɛla an ka dugu la k'a fɔ ko muso ɲinina ne ye kaban.
ne kai ay me chamo ko muso je bisa kam suda funan sa de mo nyango kunya na bosa kamo ha kai ikai kai dugutai mo ne Krango. Dobi kana de. Dobi kana. Tiang dobi kana. Kilando wa. Mso. Awon ni no peni na ni pole no ngamo koro fe. Ni na bala. Tiang. Ni pole no ngamo. Mo koro. Ana tiang koro do. Bala pole no ni. Neko udongo mso indere. I know alite. Ai mwaka jatemine kekanye oro inai. Parce na mo jatemine kekanye mo na se ka chuanga kuma dola anti se ka mana sfa du mene jema wafi. Pone jema ni. Jema ka. Ne kumene ne baga na wa na baga yele kanari. Bon abiga yele ni yele ba koro ni soja ba koro. Oh we here. We here. Ba. Wai ala kan mo woni mana. No ko ni. We here jati. Ko mo koro do. Tena ka indi ni nga furugo tama. Furugo mo choro bena. Kono ka do jato ka do wa. Adala ko bala. No, come se kulaina wakramo bawenze wa jene minyogona ye inyogo ngatogo. Jame se kulaina wakramo bawenze wa ne minyogonye inyogo ngatogo. Jame se kulaina wakramo bawenze wa inyogo mata inyogo mae. Como kiwa bana kodo ne wenze ne ma kana mo wenze inyogo mata. Ko bake Sane mi wena karamogo wenze inyogo mata jigi tugu bande mi wenze karamogo inyogo mata yati me ulado ma karamogo wenze ma aha kamene ga kekele tai Ganno. Ini kono sunguru chenyumba. Chere kenga imene kakate were kenga chemene kakate. Basite ibodo flena skodo benu lutika kenga. Lubi ke kolnadela. Ya famu soni mfleni koshi soni mfleni. Do mo fleli ke nala sona ichebe gikelite. Atimiri masila nete. Nala sona foi retela. Va. Nyogo mancha. Kramo wesen. Bile. Ai aga ketu ai takena. Anga takena ma isu. Nanti. Amba. Kamu tene do. Oh. Dodi. Tene do. No iga dodi. Kamu ni dilaga ni fiensi ni chembe la tino. Ali kalu saworo. Unsanje ni toka ngafere karamu ko. Etiga fenme. Karamu ko ni la jore ni. Ni la jore no bi la sigideke. Nere la jawa. Ada kan ni kuma bamanangan. Ni la jore no ila sigidro wesra kana fune la jore no re ebeta. Ni la jore no ila sigi. Nere ila jawa. Ha? Ibi wuli ki jayere isigi yere fana. Ne famu ma fe la jole ne dowa ila jole no karamo ka mumbola sa na manye la jole no ila sigidro karamo gombe ka fiye ne ko no mane do ja jumendo ne ko no mane do kan mano chugori ite ne ni bola ne karamo ni yere ni ne kan mano sisan ne chedi wa de mamne chedi wa wal mam kan mano ne ka mumbola sa ne fleli kela di kamgo ni fiunga ko la je ko kuna ko do ko hamina ko do ko umirina ko do kono mo ne kam wala ya te docteur soisa ay singuro ay wallahi kan kuma ne ti ta do ne ti chere ne bere do mine da ne
ayi billahi kuma wɛrɛ fɔ den mɔ ka jumɛn jateminɛ ni e yɛrɛ m'a jateminɛ jate b'i minɛ bon ni jate b'i minɛ k'i to ne fɛ o dama di la kuma wɛrɛ fɔ dɛ a ka haramu n'i dun ka fɛn wɛrɛ fɔ dɛ a ko lajɛ a bɛ lajɛ cogoya min na anw kan mun lajɛ e fana ma de e cɛ tɛ e m'a fɔ k'i cɛ de minɛ ka d'i ma e t'o dɔn cogo di ne n'o ma deli ka ɲɔgɔn ye kuma tɛ ka fɔ ko ka sigi ka kuma tɛ fɛn ka tɛmɛ ne n'o cɛ karamɔgɔ ne bɛ e de dɔn e de b'a jate e fana cɛ ye fugariden ne i bɛ muso maa minɛ k'a di i b'i ta kɛ kunsalendenya ye halisa fɛn tɛ n'o cɛ o bɛ kɛ o ɲɛ o waati n bɛ miiri karamɔgɔ i miiri ka ɲa dɛ sinon ni cɛ bɔra kalama polisi la taga bɛ sɔn ka bɔ a la dɛ e ka taa n bɛ miiri awɔ e ka taa dɔrɔn ala ka se ni ɲuman ye quoi ka fiɲɛ k'i yɛrɛ so ye n bɛ n'a miiri n'ala sɔnna cɛlawa Isufu cɛlawa a ye n'a sigi yan e bɛ nin muso min bɔra se i ɲɛna ka n'a nana yan bilen a fɔ a ye ko n bɔra n'i y'a ye dɔrɔn boli ka n'a fɔ n ye depuis a bɛ da la kana sɔn a ka don n ka so da fɛ a fɔ a ye ko n bɔra karamɔgɔ kiliyan tɛ yan a y'a faamu diɲɛ to a cogo la dɔrɔn kɔnɔ ni mɔgɔ wɛrɛ nana dɔrɔn a fɔ ye ko n bɔra karamɔgɔ awɔ cɛ a b'i n'a fɔ nin kelen ni tɛ tulonkɛ dɛ a bɛ taa feere k'a bolo dɛ karamɔgɔ ka ban kiliyan na a y'a f'i ye cogo min na i t'a kɛ ten ayiwa ale ko tɔ bɛ ɲini a kɛ fɛn sa o a y'a f'i ye cogo min na a kɛ ten dɛ n'i y'a ye nin fɔ ale b'a dɔn a y'a fɔ k'a da kun min kan cɛ ka kuma muso ka kuma o kɔni u bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka na ne kɔni ye cɛ ye cogo min na k'a fɔ ko muso ye cɛ ta a bɛ ban ne la mais o bɛɛ mɔgɔ kumaba ye o diminen tɛ kɔni o diminen ale o diminen tɛ ala ka ɲuman bɔ ɲuman na yan walahi ala ka ɲuman bɔ karamɔgɔ bɔla karamɔgɔ ka biciw ka ca dɔɔni a degunnen don ci dɔw la a bɔla ka taa o la bon ne kɔni b'a dɔn a taara ci min na a bɛ sɔn ka mɛn yen nɔ dɛ ni karamɔgɔ taara nin dɔw la a dɔw yɛrɛ la a bɛ tile 2 ni tile 3 kɛ yen dɛ a taara yɔrɔ min na baarabaw de b'a bolo yen a ma nɔgɔ dɛ taara mɔgɔ gɛlɛnw ka mɔgɔw wuli ka bɔ la hamina gɛlɛn bɛ minnu na a taara olu ka hamina wuli ka bɔ bilakoro fara 3 wulu kunkolo jɛma nɔgɔ fa de bi aw la ou bien nana ngana de bi aw la a taana ka taa kɛ aw yɛrɛ y'o ye a bɛ walimuso dɔ bisimila k'a fɔ k'a bɛ manamana ko tɛ wulu sɛgɛrɛ ne tɛ ne muso bɛ ka mun de ɲini yan ne muso bɛ ka mun de ɲini yan ne ma deli k'a ye ni bi tɛ o ne t'a dɔn
i sigiyɔrɔ kelen n bɛ ka compte régler n'a sera so awɔ n terikɛ ne bɛ k'i ɲininka n ko mun ye ne muso siya n ko ne ma deli ka ye ni bi tɛ walahi ne ma ye ni bi tɛ bilahi talahi min kalifɛla fɛn min ka bon ka kalali ma bi ta kɔfɛ walahi ni ne ye muso ye yan bilen n b'aw kaya tigɛ hali ne sigiɲɔgɔn muso ne y'a ye yan bilen n b'aw kaya tigɛ an kaya awɔ ne mun bilakoroya tɛ no adamaden yɛrɛ cɛ bɛ se ka taa ban ka n'i sigi ka karamɔgɔya nkalon da i yɛrɛ la k'a sɔrɔ aw tɛ karamɔgɔ lankolon aw de bɛ ka karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ walahi an n'o hali karamɔgɔ ɲumanw tɛ ka dɔ bilen ala n'aw ka marabonya walahi mun de kɛra foyi ma ne y'a faamuya a tuma a mɛnna ne muso de bɛna sa kɛ ayi sa ko ne ma deli ka ye ni bi tɛ non bi kɔni fo que e sa a bɛɛ ni ala cɛ walimuso tɛ se cogo la ne tɛ karamɔgɔ sa sabali ne tɛ karamɔgɔ walahi ne tɛ karamɔgɔ a bɔla a taara ci la karamɔgɔ tɛ yan walahi ne tɛ karamɔgɔ ye i m'a fɔ k'i tɛ karamɔgɔ ye awɔ ni ne muso sera bilen n b'i kaya tigɛ bila walahi ne kaya wuli ka bɔ awɔ kamalen min f'i ye fo ka taa fɔ diɲɛ banna ne ni e an kana ɲɔgɔn bɛɛ bilen dɛ walahi ne bɛ bɔ yan n bɛ fɔ yan se walahi hali ni ne sigiɲɔgɔn dɔ y'a fɔ ne ye ko a muso bɛ kɛ ne karamɔgɔso la bilahi n bɛna aw bɛɛ minɛ ka bɔ baara la awɔ n y'a mɛn an y'a fɔ malangolo walahi pombo pogolo dabakala walahi ne awɔ barika yɛrɛ kisɛ kelen t'aw la awɔ datɔ la filɛ nin e bilakoro ne fana bɛ kuma e b'a fɔ k'e bɛ ne tigɛ minɛ taa nin ta man ɲi dɛ n'an ma nin baara bila an bɛ sa don dɔ walahi Fatoma, ça va? Ça va, calme. Non, quand vous étiez. Une femme ça. Ah, donc. Ah, ni koni ne shi bi na to mi na ko. Ni ngwe ne tato awere de finta. Baru akadi. Ah, bon. Amandi doni ne. Iga muso ka ko de jene. Na fara ko be banelu ne le na tika tandia, tika ngapel ta. Baru, oni te balase. Baro ni muso fu. Ni tiri wa ko na na. Ni ko ni fela mai sa. No, kana jorora sa. Era ku mo ko tu ilo. Aha. Fatoma o kadi kon. Amandi de. Amandi. O ta mune be. Baru. Ne sagata. We ga fo mi aki. Yere i be kan la sira ne o ta okay, problem thala. Ni ko te ga. Ma ke tanto i disugo bo. Anya fo sa mune. Ni sugo bo. Effectivement, ne rêve me gati no fe o ko de la. De ba fe ga kuma na ye. Ah, vraiment ne te ka famia. Ne me fe ko di fi ka kuma na e kana clear. Baru. Ala sana na ji. Me atini ga kuma fa. Dejo. Noko. Mun kelen de ko bi e la no ye bila kana karamɔgɔ fe. A fɔ diɲɛ fɛn jumɛn bɛ ne ma fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ e ye sa. Cɛ, muso i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn ye. I ye fɛn o fɛn ɲini ne bolo n y'o k'i ye. Furu kɔnɔna na san joli i bɛ fɛn o fɛn y'a bɛɛ k'i ye. O tuma ne ye mun kelen de kɛ la ne bila karamɔgɔso la. O fɔ ye kɛ. Ɔ ko o ko n'i y'o kɛ k'i jo t'a la fɛn bɛɛ k'i jo t'a la a bɛɛ ni ala n'a kira cɛ ne y'i sen ye yan bilen min kalifɛn na fɛn min ka bɔ kalifɛn ma n b'i furu sa wa mɔgɔ tɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se ka na nin ka so kɔnɔ. E yɛrɛ de b'i yɛrɛ k'i b'a fɔ denmisɛnnin fitinin quoi tɛmɛ i ka bila i fɛ ka taa san kalo tan ni fila kuma kelen min fɔ muso ye a tɛ don a tulo fɛ ni a bɛɛ ni ala cɛ ne ye faamu sisan an ka taa. Parce que e bɛna kuma min fɔ ne ye ani ne bɛna min fɔ ne ta ka jugu ne ta ye. Fatoma, o ta mun de bɛ yan ɲɛfɔ? An ka taa dɔɔnin dɔɔnin n'a tɛ se ka i b'a dɔn i muso kɔ. Ko jumɛn? Batoma, e ko jumɛn? Batoma, ne tɛ nin kulonkɛ sugu ninnu na dɛ. Mun de bɛ yen? Mais ne ma siran ka kuma in f'i ɲɛna. K'a kɔnɔma don wa? Walahi. Jɔn de kɔnɔ da la?
John Bori bisura sa na bisi kuma ba John e kono dala yaklis ne mu ngasira ni yoron doro yaklis ki mai ne ku ima ngo John e kono dala ma fe ko doro ni do e ki yaklis ma bef ni funu ma bef ni flobila on mo ne ko karamo wala doro karamo ko on no refoni na no ne ni famia jini barake baldin do keleno ku bambarama katu sigi so do kono ko karamo kabi ne nunu e chef fagani e ba fagani fe no ne ba do no ni fani yaklis isa ne ci muka siran kuma na yoron doro na han ba kuma fi ne na billahi de ala en kalila alala nunu te ni sefla nunu te kono dam muso wore che wore muso la dame kene ta ya ben ala di che kana ta marfata wo mo dun kama ni din merci batoma baru ijo Karamgo Golo masiri taba doke. Aya no golo masiri taba we ako flelo kana chakui. Golo masiri taba ne fe yambi. Nga iga baranyuma drone ben nasima. Magnifique baranyuma drone batu golo masiri taba yere binu ko kalfela. Doni mbengui wakamale nega doni nye facheni mokecheni kuluma samacheni ite min kalama pour que ka donc a fa kone be doni do suro énergie mo e courant to wa enato eta mana dugukolo de kana aw ka bararola kelekerola marfa de bichi wa esile mfleni samara de bichi I don't take another way. I'm a second no funny, never get don't borrow the fee. What if like a chelly? Wa a buy musody. A fight chelly. I don't take another way. Come on, oh, Doddy, come on, Dima. Nigga higher, Nina, the video will be lucky. Nina, Dima, need to watch it to the coffee, Marfabi, Chatos or a two, a Benny Moduche. Fall the tequila. Kajime ni Dima. Ede kono dani musula. Ede kono dani musula. Ni atoko ne? Kalida alala. Make ka ko. Hey! Chamo! Hey! Ay sama ko wala tuna ni tunna.